Tiɲɛ wulila nkalon tɛ se ka tiɲɛ bi tiɲɛ wulila f'Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila nkalon tɛ se ka tiɲɛ bi tiɲɛ wulila f'Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila nkalon tɛ se ka tiɲɛ bi tiɲɛ wulila f'Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Ee tiɲɛ wulila namara si kolonbaw ye tiɲɛ wulila f'Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila saraka jugu bɔ mori tiɲɛ wulila f'Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Ne ko tiɲɛ wulila dabali jugu kɛ mori tiɲɛ wulila f'Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Bismillahi wa bihi nasta'inu wassalatu wassalamu ala al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaq ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Balima Sherifila Jabarani lajɛbaw, an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn, aw minnu sɔgɔlen b'an na Sherifila Jabarani sanfɛ, jamana in kɔnɔ, jamana in kɔkan. An b'a ɲini Allah subhanahu wa ta'ala fɛ, Ala ka kisi n'a ka hinɛ a n'a ka barika jidilen, Ala ka o kɛ ne ni aw bɛɛ lajɛlen kan. Bi waajulu kɛnɛ kɔnɔ, an bɛ Bamakɔ Sogoninko. An karamɔgɔ Umar Jawara a n'a ka kalandenw farala ɲɔgɔn kan ka suba ɲɛnamaya walasa fasamantiya minnu bɛ alakira ko la ka se ka ɲɛfɔli ko la, ani kalan yɛrɛ nafa minnu b'a la, mɔgɔw ka se k'a dɔn k'a fɔ kalan ye fɛnba ye. Bɛɛ kana k'a ɲini ka kalan kɛ min b'a to i bɛ se k'i ka diinɛ a faamuya cogo min na, k'i ka silamɛya kɛ kisi kɔnɔna na. A fɔra a ka kɛ cogoya min na, i k'a kɛ ten, o tɛ kɛ fo ka kalan de kɛ. A kɛnɛ in kɔnɔna na, Sogoninkokaw bɔra ka na wele jaabi. An sera ka min sɔrɔ k'a lase aw ma Sherifila Jabarani tɔgɔya la, an ka jɛ k'a ɲɛmada fɛ. Furucɛ ka hakɛ a furumuso kan hakɛ 10. A fɔlɔ fɔlɔ, i k'i kɛ labato fɛn bɛɛ la fo n'a kɛra Ala kɔta ye. A filanan, i k'i janto cɛ ka dumunikɛ n'a ka sunɔgɔ la. A sabanan, i k'i kɛ danbe tanga k'i janto a ka bolo fɛn bɛɛ lajɛlen na. A naaninan, i kana bɔ da fɛ n'i ma cɛ ma jɛnɛ n'a ye. A duurunan, n'a bɛ bɔ i k'a bila sira ni duwawu ye, n'a bɛ don i k'a kunbɛn nisɔndiya ni farifoni ye. A wɔɔrɔnan, n'a dɛsɛra i k'a dɛmɛ, i kana fɛn fɔ mɔgɔ ye, i kana kunnada. A wolonfilanan, i kana fɛn ɲini a fɛ fɛn min se t'a ye. A seeginnan, i k'a somɔgɔw minɛ i n'a fɔ i yɛrɛ somɔgɔ ye. A kɔnɔntɔnnan, i ka kafoɲɔgɔnya cɛɲɛ dilan kan. A tannan, i ka duwawu kan n'a sɔrɔ silamɛ don. N'i kun y'a balimamuso a n'aw denmuso a n'aw mɔden n'o ye Asata Kunguluba ka bɔ Sogonikɔ. O kɔfɛ n bɛ nabaw bɛɛ lajɛlen fo, Ala k'u sara kɛ alijinɛ ye. Walanda min b'an bolo k'a fɔ aw ye, o de ye furumuso ka hakɛ a furucɛ kan, o ye hakɛ 10 ye. A fɔlɔ fɔlɔ, i k'a ladumuni. A filanan, i ka siyɔrɔ d'a ma. A sabanan, i ka fɛɛrɛ bɔ i seko ni danbe yira la. A naaninan, i kana bila fɛn na a tɛ se min na. A duurunan, i k'a kalan Ala ka diinɛ la. A wɔɔrɔnan, i k'a kɛ ladiri ye u ni ɲɔgɔn cɛ. A wolonfilanan, i kana gindo bɔrɔntɔ. A seeginnan, n'a banana i k'a furakɛ. A kɔnɔntɔnnan, i kana mɛn bɔlɔn fɛ, i k'i janto a ka barokɛ waatiw la. A tannan, i k'a ka kumaw bɛɛ lamɛn, i kana bɛɛ waleya. Ni kun y'aw denmuso ye a n'aw balimamuso a n'aw ka kalanden n'o ye Binta Bari ye ka bɔ Sogonikɔ. An b'an ka karamɔgɔ fo n'o ye Elhaji Sheikh Umar Jawara ye, ale min kɛra sababu ye k'an bɔ dibi la k'an bila yeelen na. Ala ka sara kɛ alijinɛ ye. Walanda min bɛ ne bolo ka ɲɛsin aw ma bi, o de ye silamɛya don a bayɛlɛ 6 ani kalimatu shahada. Kalimatu shahada, seereya kumakan, ashadu an la ilaha illallah, n bɛ seereya ko ma foyi tɛ yen ni Ala kelen tɛ, wa ashadu anna muhammadan rasulullah, ani n bɛ seereya ko Muhammadu Ala ka ciden, Ala ka nɛɛma ni kisi b'a ye. Silamɛya don a bayɛlɛ 6. A fɔlɔ fɔlɔ, n tɛ fila fara Ala kan. A filanan, n tɛ sonyɛni kɛ. A sabanan, n tɛ jɛnɛya kɛ. A naaninan, n tɛ n den faga. A duurunan, n tɛ namara kɛ n senkɔrɔ, n t'a kɛ n bolokɔrɔ. A wɔɔrɔnan, ni kira Mamadu ye n bila baara ɲuman na, n b'o kɛ. Ni kun y'aw balimamuso a n'aw ka kalanden Fatumata Sila ka bɔ Sogonikɔ. N ka foli bɛ nabaga bɛɛ lajɛlen. Walanda min bɛ ne bolo k'a fɔ silamɛw ye hakililajigin na, o ye silamɛmuso jogo ye. A fɔlɔ fɔlɔ, muso ɲuman. A filanan, muso min sera ka tafe bolo la. A sabanan, muso min sera a da la. A naaninan, muso min bɛ nisɔndiya k'a cɛ kunbɛn. A duurunan, muso min b'a cɛ ka hakɛw dafa. A wɔɔrɔnan, muso min b'a cɛ ka kumakan n'a ka kɛwalew labato. A wolonfilanan, muso min bɛ yafa deli a cɛ fɛ n'u kɛlɛla. A seeginnan, muso min t'a cɛ sɔsɔ siyɔrɔ la. Ni o y'aw balimamuso mankan ye, n'o ye Fatumata Sangare ye ka bɔ Sogonikɔ. N ka foli bɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Ala ka hɛrɛ kɛ silamɛ bɛɛ ye. Bi su in na ka bon kosɛbɛ. A bɛ bonya ni kun jumɛn ye? N'a sigi kun. O don. Nin ye malodu de ye. Kosɛbɛ. Dɔw b'a faamu ko malodu kalo sa la. Malodu kalo bɛ sa. Peut-être e ka faamu na. Kosɛbɛ. N'o tɛ anw bolo en tant qu'il ma sa. Malodu kalo ma sa. Abada lezi. Don o don malodu ye. Parce que kelen dɔrɔn. Malodu kɛkun. Naam. Fɔ an ye. O ye jumɛn ye? Ka Ala barika da. Kosɛbɛ. Walahi kun foyi tɛ malodu kɛli la. Ka Ala fo. Kosɛbɛ a ye mankan nɛmɛ nɛmɛ. Ala an b'i fo. Parce que i ye kira di anw ma. Kosɛbɛ. Ɲɔɲɛbali kɔni. Kosɛbɛ o don. Ee kira ɲɔgɔn tɛ. A tɛ yen. Mustafa. A ɲɔgɔn tɛ. A tɛ yen. Abudulayi denkɛ de ko don. Makanka ko don. Kosɛbɛ. Ale. Dan t'a mankutu la. N'Ala y'a kɛ maa min kɛ ɲɛmaa ye, i tilala ɲɛmaa ko la. Pewu. Ni Ala y'a kɛ maa min fa ye, i tilala fa ko la. Kosɛbɛ. Wa ni Ala y'a kɛ maa min ka kira ye, i tilala kira ko la. O don. Anw de b'an ja. Walahi. Ni bɛɛ ye. Sabula Ala sɔnna. Ka anw ka kira kɛ Muhamadu ye. Sallallahu alayhi wa sallam. Donc anw tɛ se ka Ala fo. Ka s'a dan na. Kosɛbɛ. Anw bɛ Ala fo de. An seko damajira Ala nin y'anw se de. Kosɛbɛ o don. Nin kɛnɛ in ka dɔgɔ kira la. O siga t'a la. A ka dɔgɔ a la. Nin ka dɔgɔ a la nin ye ŋaniya yira de ye. K'a jira se tigi Ala la. Kabakolo tigi dugukolo tigi. Kosɛbɛ. Ala se min bɛ anw ye. I ka kira ko la. Ala nin ye dɔɔnin de ye. Kosɛbɛ. Adamaden se min b'i ye. N'o tɛ ni se wɛrɛ tun b'anw ye. Balimakɛ don o don ni se b'i ka misi faga. Fo ka taa se sadon ma. A faga i ka tila fantanw na. Kosɛbɛ. Ko mawuludu don. O don. Tɛ nimisa. Dɔw b'a fɔ ko non ko Ala kira ma mawuludu kɛ ni anw ka kɛcogo in ye. Ko Ala kira kɛ ni sun de ye. Ala kira ye a kɛ ni sun ye ka da mun kan. Ɲamana n'a ye. Ala barika da. Kosɛbɛ. Ala n b'i fo. Sabula ne bangela ka bɛn tɛnɛn ma. Ne de ko n bɛ misi faga. Ka Ala ka jɔnw lahinɛ n'a ye. K'a fɔ ko tila fantanw na. O ɲɔgɔn Ala barikada bɛ yen. O tɛ yen. N'i ye maa kelen kɔnɔ fa Ala ka jɔnw na. O bara tɛ maa b'o dan dɔn. A maa t'a dan dɔn. Dɔw ye ji di wulu ma wulu y'a min Ala yafa la ma ka don alijinɛ kɔnɔ. Alahu akibaru. A ma ji di mɔgɔ ma dɛ. A ye ji di wulu de ma. Naam. Mali. Naam. Dɔ donna alijinɛ kɔnɔ k'a ye ji di wulu ma. Alahu akibaru. Ala bɛ sɔn bilen ka ne don jahanama kɔnɔ. Ne kelen ka fantan caman kɔnɔbara fa. Ala yɛrɛ kama. Abada tigo. N ko nisɔndiyala Ala kira ko la. O don. Fantanw a y'a kɔnɔ fa. Sabula Ala ye kira di aw ma. Naam. Ne don jahanama bɛ bilen. A tɛ yen. N'a sɔrɔ n y'a kɛ Ala kama. A fɔ dɛ. N'a sɔrɔ n y'a kɛ Ala kama. Fɔ. Jahanama tɛ yen ne bɛ se ka don min na. Abada. A fɔ dɛ. Mais sariti n'a sɔrɔ n y'a kɛ Ala kama. Ma bɛ yen. Ko ye Ala kama ko de ye. Wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbihi al-a'la wala sawfa yarda. Ɲamana ye an t'o dɔn. Ɲumanya ko tɛ. Ɲumanya bɛ kɛ ni ŋaniya min ye Ala mago b'o de la. Kosɛbɛ. Hɔn ko tɛ dɛ. I bɛ ka hɔn kɛ ni ŋaniya min ye Ala mago b'o de la. A mago b'o la. Bonya tɛ. I bɛ ka bonya kɛ ni ŋaniya min ye Ala mago b'o de la. Siga t'o la. Dɔ b'i bonya n'i sala sini a ka d'a ye. Walahi. Tiɲɛ. Dɔ b'i sɔn n'a y'a mɛn ko k'i accident kɛ sini a bɛ yɛlɛ a kɔnɔ. Jawara taa n'a ye. Ko fo tan. A daminɛ na. Ɛ mɛ ka sɔrɔ a y'i sɔn. Mais sɔnni min don a b'i sɔn a se tɛ o waati. Siga t'o la. Ala de b'a karaba. Mais a t'i fɛ. Tiɲɛ. Mali dɔ b'i sɔn o t'i fɛ. Siga t'o la. Wulibali don. Dɔ bɛ a kuru ye. K'a bugu ye. K'a la n'a y'i ka janaja min sini a bɛ dɔ kɛ. Walahi. Siga t'a la. Baara in tɛ baara bɛ kɛ ni ŋaniya min ye. O don. Ala mago b'o de la. Kosɛbɛ. Ala k'an ka ɲɛw ɲɛ. Ya Rabbi lama. Ne malilu kɛnɛ di. A sigi mɛ. Alando a ye ko kɛ. Ko min ni dan t'a la. Nin kɛnɛ in. Ka sigi a ka siɲɛ kelen. I si bɛɛ kɔnɔ. N'a kɛla Ala kama. Kisi don. Kana siga bilen lahara gɛlɛya foyi la. N'i ye nin kɛnɛ sigi kelen kɛ dɔrɔn. Ala kama. Walahi kana siga lahara gɛlɛya foyi la. Siga t'a la wulibali don. Ne m'a fɔ dɛ. Ayi i ka fɔlen tɛ. Kira yɛrɛ de y'a fɔ. A y'a fɔ. Wa Ala yɛrɛ de y'a fɔ. Ko cogo di. Ala ko kuranɛ kɔnɔ. Ala min se kɔrɔ talen don. A ko ni maa min tugula Ala kira la. I tugula ne Ala de la. Kosɛbɛ. Ni maa min tugula Ala kira Muhamadu la. I tugula ne Ala de la. Kosɛbɛ. Siga t'a la dɛ. Maa min tugula Ala kira la. N'o tuguli kɛla Ala la. Parce que a tugula kira la. Kosɛbɛ. Maa min tugula Ala la, Ala bɛ sɔn k'o don jahanama kɔnɔ. Ayi abada kuma t'a la. Mais anw ka nin kɛnɛ sigi kun foyi t'a la. Walahi kira kanu don. O don. O don. Kira kanu de ye nin kɛnɛ in sigi. Kosɛbɛ. Wa farikolo o farikolo. Dusukun o dusukun. N'a ye kira kanu. Tasuma ti jeni lahara. Abada lezi. Fo ni nafigiya b'a kan. A fɔ dɛ. Fo ni nafigiya b'i ka kanu la. N tɛ kira kanu sɛbɛ sɛbɛ. Jahanama tɛ Ala bolo. Ayi. Min bɛ se k'e jeni o tɛ yen o tɛ yen. Wa tɛ yen. Don min na Ibrahim. Khalilura. Kisi b'a mɔ. Khalilur Rahman. Ala terikɛ don min na a bɛ fili tasuma kɔnɔ. O b'a sɔrɔ Ala kira Muhamadu b'a sɔrɔ o la. Wasali. Mais kuranɛ b'a fɔ an ye ko Ala de kumana. Kunna ya naaru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Tiɲɛ. Ala ti foyi kɛ ni sababu tɛ o. Abada. N'o tɛ hali n'Ala kun ma kuma ka kira to a Ibrahima sɔrɔ la. Tasuma tɛ se ka Ibrahima jeni. Abada lezi. Ayi fa tɛ tasuma la. Walahi. Tɛ sɔn. Tasuma jenini kɛ ni Ala de ka yamaru ye. N'Ala ma yamaru tasuma ma i b'i dɔn kɛ tasuma la a tɛ se k'i jeni. Kosɛbɛ. Yɔrɔ an bolo ko muru de bɛ tigɛli kɛ. O ye n'Ala ko muru bɛ ka tigɛli kɛ. Siga t'o la. Don min na Ismaila y'a denkɛ da. Ismaila. Ibrahim. Don min na a y'a denkɛ Ismaila da k'a b'a kan tigɛ ni muru ye. A kɛla cogo di? A ma ja. N'a ye muru dabɔ k'a da la. K'a tɛrɛntɛ k'a tɛrɛntɛ. Muru ma se ka Ismaila kan tigɛ. A ma sɔn. Parce que yamaru ma d'a ma. Abada lezi. Kana tigɛ. Muru tɛ se ka tigɛli kɛ. Abada. Ni Ala m'a fɔ a ka tigɛ. Ala kira kanu. A miskala sarati. N'a sabatila muso o muso dusukun na. Cɛ o cɛ dusukun na. Walahi tasuma tɛ jeni lahara. Abada lezi. Nin kɛnɛ in sigilen. A sigila kira kanu de kama. O don. An bɛ kalandenw fo. N'o ka kan. An bɛ nabaa fo. O diyara an ye. Mɔgɔ o mɔgɔ y'a sen bɔ a kɔnɔ kɔrɔ. An falakaw la. A n'an balakaw la. An karamɔgɔw. An ka alimamuw. U caman de bi yan. Kosɛbɛ. Silamɛ ka hakɛ dɔ ye a silamɛ ɲɔgɔn kan. Ko n'a y'i wele. I k'a ka wele jaabi. O kan ka kɛ. O don. N'i m'a jaabi lahara bɛ ɲininka. Mun y'i bali. Ayiwa. Silamɛ ka hakɛ min b'a silamɛ ɲɔgɔn kan lahara. Ko n'a y'i wele i k'a jaabi. K'a jaabi. N'i m'a jaabi lahara min y'i bali i b'a fɔ Ala ye. I ka dalu jɔnjɔn fɔ dɛ. N'i m'o fɔ. Fo ne yɛrɛ de mana. I y'i ko sɔrɔ dɛ. Siga t'o la. I ye ko sɔrɔ. O don. O tuma an ɲɛ bɛ Ala ka maabaw la. Biya. Mɔgɔ o mɔgɔ nana. I ka bɔ Ala bolo. Kosɛbɛ. An y'i wele de. Wa i ko fana ko n nana. N'a ye n wele Ala kama. N nana Ala kama. Kosɛbɛ. N'i ye maaba bonya dɔrɔn. I bɛ s'a la. Siga t'o la. Wulibali don. Arabu ko ten. Iza akramta karim. Malaktahu. Wa iza akramta la'im. Tamarrada. Bali. Jawara. N'i ye maaba bonya. I b'a mara. O don. Mais n'i ye maanin bonya dɔrɔn. A bɛ yaada. Siga t'o la. Bonya tɛ k'u maanin na. Wulibali don. O de la n'i ye maa min ye k'i dɔgɔya. N'i ser'i dusu la. Yɛlɛ ka taa. O don. A bɛ k'a bɔ yɔrɔ de f'i ye. Siga t'o la. Ko ne ma bɔ bonya du kɔnɔ. Wa ne ma bɔ bonyatigiw la. N tɛ cɛ o cɛ bɔla bonyatigiw la. Muso o muso bɔla bonyatigiw la. K'e bɔla bonya du kɔnɔ. E t'a dɔn ko maa kan ka dɔgɔya. Walahi. I t'o dɔn. Ayi. Parce que a t'i joli la. Abada lezi. Walahi hali n'i ko bɛ dɔgɔyama kɛ i tɛ se. Ayi a tɛ yen i joli la a tɛ yen. Siga t'a la. Ɔ n'i ye maa min fana ye ka maa bonya. A ka n'i dabali ban. A bɔ yɔrɔ de don. O don. Tiɲɛ. O de la kow bannen don. An bɛ ɲɔgɔn jalaki dɔrɔn ten. Siga t'o la. N'o tɛ n'i ye min ye min na dɔrɔn. Tɛmɛ n'i ci ye. O jɛlen don. E delila ka waraba dɔ ye ko a jiginna fali la. Ayi a bɔra lezi. Waraba den fali. A bɔra lezi. Kabi i bɛ yen. I y'a ye i y'a mɛn. N m'a ye n m'a mɛn. Ayi wara den ti kɛ fali. A bɔra lezi. Wa i delila ka jakuma wololen ye wara la. Ayi o ti wolo la. O ti wolo la. A bɔra lezi. Parce que u ti ɲɔgɔn dɔn. O tuma na ɲɛnamaya bɛ ten de. Tiɲɛ. An bɛ maabaw fo. An faw. An baw. O ka kan. An karamɔgɔ caman bɛ yan. O bɛ yan. An n'an ka alimamuw bi yan. An y'u wele dɔw bɔyɔrɔ ka jan dɛ. Siga t'o la. Walahi dɔw bɔyɔrɔ ka jan. Ala k'an n'u sara. Nin balimakɛ fila in. An b'u fo dɛ. Ninnu ye mobili de ta. Ka transport bɔ. K'u ka denbaya to yen. Ka wuli ka na an ka nin kɛnɛ in sɛgɛrɛ. A diyara an ye. Ala k'an n'u sara. An b'u fo. An b'a fɔ k'u ni ce kanu na. Don dɔ la cɛ dɔ wulila a bɛ ka taa bɔ a balima dɔ la. U famana kosɛbɛ. A taatɔ la ani cɛ dɔ bɛnna sira la. Cɛ in y'a ɲininka. A ko e bɛ taa min? A ko n bɛ taa bɔ n balimakɛ karisa la. An famana. A ko a ma ko yala a delila ka ɲumanya dɔ k'i ye n'i bɛ ka taa o ɲumanya sara wa? A ko ayi dɛ. Ne yɛrɛ de balima don n famana ma ɲɛnafin de bɛ n na. N bɛ ka taa bɔ a la Ala de kama. Cɛ in ko a ma. A ko ana Jibril. Ne tɛ mɔgɔ ye dɛ. Ne ye Jibirila de Ala ka mɛlɛkɛ Jibirila. Kosɛbɛ. O de ye ne ye. Ala b'i ŋaniya dɔn. Ala ye n bila ka n'a f'i ye. Ko i y'i balimakɛ kanu kun min kama ka wuli ka taa sɛgɛrɛ ala ale Ala kama. Ko n ka n'a f'i ye ko ale Ala fana y'i fara a kanubaw kan bi. Allahu Akbar. Parce que a wulila ka taa bɔ a balima la Ala kama. O don. Mais bi anw ka bɔnna min kɛ Ala kama bi a ka dɔgɔ dɛ. N'i ye fanda ye i bɛ fama i balimaw ma dɛ. Kosɛbɛ. I bɛ fama u ma dɛ. O don. Mais ni mobili bɛ jɔ i ka da la i b'i ka étage kɔnɔ. I bɛ sɛ wɔrɔtilen di don o don. Don o don dɔ de ka minɛ minɛ salamu aleykum walima n ɲamu. Siga t'a la. N nana bɔ i la n balimakɛ balima ɲuman nana bɔ i la. I walahi mɔgɔ b'o fa bɛɛ fɛ dɔw yɛrɛ bɛ na f'a k'a yɛrɛ ɲɛfɔ i ye. O bɛ sira jan dɔ fɔ ne ni mɔkɛ walima mɔmuso. O don. O tuma na mais e tɛ ne dɔn bilen wa. Mais an bɛɛ ye kelen de ye. Parce que hɛrɛ bɛ yen. Cogo ka ɲi. A n'a banna. Jawara. Siga t'a la. Bilahi nin ye mɔgɔw ka kɛcogo ye. Siga t'a la. An ka ni hɛrɛ banna sa. Mɔgɔw bɛ tunu. Problème wulila. Siga t'a la. E ma ye hali an ka nin Ala ko in filɛ nin ye. Cɛ o cɛ ko k'i b'a a dɛmɛ. A daminɛ ninnu na. Tiɲɛ. I tɛ maa nɛmalo ye ka caya dɛ. Maa minnu yɛrɛ nɛmalen don ko se b'u ye. I ti olu ye a kɛnɛ kan ka caya. A n'a girinkajɔw la dɛ. Ayi o t'i ye. I b'u ye ka caya. I t'u ye. I t'u ye o. Nka n'a ye sira sɔrɔ tuma min na. Ko bali tɛ se ka kɛ bilen. Siga t'a la. Siraba kelen bɔlen o ye. Mais tuma min na an bɛ ŋunuma. K'a balani ta. Minnu b'an dɛmɛ o ye fantanw de ye. Kosɛbɛ. Diinɛ kanuba bɛɛ ani diinɛ dɛmɛba sɛbɛ sɛbɛ bɛɛ. Minnu bɛ fara i kan fɔlɔ a bɛɛ ye fantan. Walahi a jɛlen don. Ŋaniya ɲumantigiw don nka se t'u ye. Siga t'a la. Ani denmisɛnninw. A banna. A fɔ. F'i ka Ala sɛbɛkɔrɔ wele dɛ. O don dɛ. Fantanw faralen ye. Garibukɛnin kan. Ko ka diinɛ dɛmɛ. N'aw ma Ala minɛ. A ma nɔgɔ dɛ. A ma nɔgɔ dɛ. Nka n'a ye Ala minɛ ni Ala ye si di. Tiɲɛ. A bɛ laban aw ta la. Walahi siga t'a la. Tiɲɛ. N'Ala ye si di. A bɛ laban aw ta la. O don. Nka a ma nɔgɔ. A ma nɔgɔ dɛ. A ma nɔgɔ dɛ. Ayi. An b'a ɲini Ala fɛ Ala k'an dɛmɛ. An bɛ naba bɛɛ fo. A diyara an ye. Ninnu ka foli bɛ Ala bolo. Walahi. Kisa min fɔla sisan ni Jibirila ko cɛ ma. Ko Ala y'i kanu. O ni ninnu bɛɛ ka kan. Ka kan. Ninnu ma na yan. U b'a dɔn se ti ne ye. U b'a dɔn. Ninnu b'a dɔn. Bilahi u b'a dɔn. Naam. U b'a dɔn n'u nana u tatɔ. Miliyɔn tɛna d'u ma, 100,000 tɛna d'u ma, 10,000 tɛna d'u ma. U b'a dɔn ka bɔ u ma na. Naam. Mais u bɛɛ la u y'u ka denbaya bila ka mobili ta. Ka na. Fo Segu fo yan. U b'a yira k'a fɔ ninnu ka ko Ala kama don. Siga t'a la. Nata t'a la. Abada lezi. An bɛ dugawu k'u ye. N bɛ dugawu ɲini a bɛɛ fɛ fana. A ka Ala k'an n'an sara. Sallallahu alaihi wa sallam. Ala k'u sara k'alijinɛ. Ya Rabbi lama. Ala k'u sara k'alijinɛ. Amin. N'an bɔra ka foli kɛ. An bɛ dɛmɛbaa bɛɛ fo. O ka kan. Maa minnu ye dɛmɛ kɛ. Nin ko in na. An bɛ bɛɛ fo. O ka kan. Ala ka dɛmɛ. Diyagoya de don. Ni dɔw k'u ta la Ala bɛ na ni dɔw ye. فإن يكفر بها هؤلاء فقد وكلنا بها قوما ليسوا بها بكافرين. والله ni dɔw banna la ne bɛna ne Ala bɛna ni dɔw ye minnu bɛ sɔn k'a ta. Wallahi siga t'a la a jɛlen don. Dɔw bɛ ban dɛrɛ mais Ala ko hali ni dɔw ban n bɛna ni dɔw ye minnu bɛ diinɛ in da. Kosɛbɛ. Hali n'an ko an da la sini. Ala bɛna ni cɛw ye. Minnu bɛ na a continuer. Kosɛbɛ. Minnu ka fisa n'anw ye. N'i y'a mɛn an bɛ sigi k'an bɛ kuma mɔgɔw de nana ni mɔgɔw ma na n'an kelen y'an sigi yan mɔgɔw na to ka n'a lajɛ ko fa wulila karamɔgɔ kɛlɛ. Kosɛbɛ siga t'o la. K'a ka ko labanna k'i lan kuma la. Mais mɔgɔ min y'an bɔ fatɔya la o y'aw de ye o don aw lamɛnnikɛla ninnu. Kosɛbɛ. Aw de y'an bɔ fatɔya la. N'o tɛ foyi t'aw ni fatɔya cɛ. Fo aw. Siga t'o la. Mala o tiɲɛ tɛ dɛ. Walima e tɛmɛtɔ la i kana Jawara sigi mɛ a ka misiri kɔnɔ maa si tɛ yen min ka tapini kan a ye siran Ala ɲɛ Ala ko a ka jɛnɛya dabila maa tɛ yen i ni Ala cɛ ti yɛlɛ. An bɛ yɛlɛ tiɲɛ na. Ko cɛ ko Jawara kɛ ko fa wulila la. Siga t'o la. K'a kɛlen bɛ ka wajuli kɛ misiri kɔnɔ. O don. O de la lamɛnnikɛlaw ye maabaw de ye. Kosɛbɛ. Bilahi aw ka bon. Kosɛbɛ. Wa aw kunna ka di koyi. Kana siga o la dɛ. Kosɛbɛ. Ala kira de y'a fɔ. صلى الله عليه وسلم أقول ما أخبرت قدم عبد في سبيل الله فمسته النار. Ala kira ko Ala ka nɛɛma kisi b'a ye. Ko fɔlɔ ko da la sen o sen kan. Ala ka sira kan. Ko tasuma to o jeni lahara. Abada. Aw bɔla aw ka so. Ka taama n'aw yɛrɛ. Fi sabilillahi. Kosɛbɛ. K'aw ka ciw to yen. K'aw ka sunɔgɔw to yen. K'aw mako bɛɛ to yen. A maakɔrɔba ka ca kosɛbɛ. Kosɛbɛ a ka ca. Dɔw sunɔgɔ kuma tɛmɛna. Kosɛbɛ. Mais u nana ka na sigi k'u ɲɛ jɔ Ala kama. Walahi o don. Ala ko ɲɛ fila bɛ yen k'o tɛ jigin lahara. Ɲamɔ na y'an t'a dɔn. Aynun bata tahazu fi sabilillah. Tiɲɛ. Wa aynun bakat min khashyatillah. Ɲɛ fɔlɔ. Ɲɛ min sila a ɲɛna Ala kama. Naam. Ka sunɔgɔ to yen Ala kama k'i ɲɛ jɔ. A kɛra waajuli ye. A kɛra Ala ka diinɛ dɛmɛni sira o sira ye. A kɛra cɛ ni muso bɛ kɛlɛ de la. I taara siɲɛna kɛ pour que kɛlɛ ka se ka ban. En tout cas a kɛra sira o sira ye n'i ye siɲɛna kɛ o sira kan. Jango waajuli sira. Lahara jɔ don ko tasuma tɛ i jeni abada. Abada lezi. Tiɲɛ. Ani ɲɛ min kasi la Ala. Ɲɛ min kasi la Ala kama. Saya fɔla. Saya min ma nɔgɔ. Sikara fɔla o min ma nɔgɔ. Kaburu fɔla o ma nɔgɔ. Siratu fɔla o ma nɔgɔ. Lahara jawuli fɔla n'a gɛlɛya. O fɔla i ja wulila i siranna. I dusukun siranna. I ɲɛji sira fila jiginna. Ne laban cogo. Ne bɛna laban de ni basarisi don ninnu bɛɛ kɔfɛ. Ni borode dagɛlɛn don ninnu bɛɛ kɔfɛ. Ni vɛsi dagabana ninnu don ninnu bɛɛ kɔfɛ. Ni sule nunja don ninnu bɛɛ kɔfɛ. Ani a talonja ninnu ni a sagoso a n'a a sagosi bulon kɛrɛnnaw. Nin bɛɛ kɔfɛ. Ani k'i sigi jagatini kan k'i kɔ ni kuru ka taa ɲɛfɛ. Nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ. Ka don i ka mobili kɔnɔ ka volant minɛ. V8 Ameru. Nin bɛɛ bɛ laban min na. O de suta barangali ye. Ka t'i da kaburu dingɛ kɔnɔ. I ni fini jɛlen. Dɛmɛ tɛ yen. Kuma tɛ makila i sigila ka miiri. Ne laban cogo la. Kasi la. I ko ja diɲɛ tɛ foyi. I ma kuranw mɛnɛmɛnɛ ne ye. Mananen don. Nin tɛ kaburu kɔnɔ. Ayi nin tɛ yen. A bɔra nin. Fiɲɛ bɛ k'an fili fan bɛɛ fɛ. Kaburu fenêtre t'a la da t'a la. A tɛ yen. Ka miiri ka kasi Ala kama. Tiɲɛ. N'a kɛra siɲɛ kelen. I tɛ don jahanama kɔnɔ bilen. Ala kana don. Wajuli kɛla i siranna Ala ɲɛ. Kuranɛ aya dɔ kalanna i jigi siranna. I yɛrɛ yɛrɛ la f'i kasi la. Tiɲɛ. N b'a fɔ nafigiya kasi dɛ. Ayi o fɔ dɛ. O b'a la ka caya. I n'a fɔ an ka bannikɛyɔrɔ kasi dɔw. A fɔ. Dɔw bɛ baro kɛ wururu kana kana. N'u u sela sangabolo la tuma min na u b'u su kasi kan. Woyi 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 ɲɛji bɛ jigin an ta tiɲɛna. U jo t'a la. Ka fɔ sisan sisan u tun bɛ ka u ka tɔn baro kɛ. Nafigiw don. Mais o selen bannikɛyɔrɔ tuma min na parce que mɔgɔw k'u ye kasi la u b'u su kasi kan. O ko tɛ. A ko tɛ. Kasi cayara hali ni joli bɔra o la. O ye fu de ye i bɛ taa jahanama la. Siga t'o la o jɛlen don. O yɛrɛ nafigiya de ye. O don. K'a yira mɔgɔw la ko u ka saya digili i la. K'a sɔrɔ sayi tun bɛ tɔnbaro la. Tiɲɛ. I selen sangamutɔ la k'i kɛ kasi. A tɛ ten bi yan. A bɛ kɛ. Sangamutɔ la hinɛ bɛ yen bilen. Hinɛ tɛ yen. O tɛ yen o cɛ a ye perebe di yan dɛ. Siga t'o la o jɛlen don. Cɛ an ka zamɛ sogo ma caya dɛ. U b'o fɔ. Sarakabɔ kɛnɛw kan ani jɛnɛya kɛnɛw kan bilahi. Anw bɛ taa an b'a ye. Siga t'o la. Sigati bɛ min ka sisi fili sanfɛ. Banni kɛnɛ kan. Siga t'a la. Sisi ka don. Kosɛbɛ. Ko sarakabɔ kɛnɛ kan. O tɛ saraka ye. A ɲɛfɔ an ye. Dɔw ka telefɔni cɛ ko su in na an ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan fɛ banni kɛnɛ kan bilahi. Jɔrɔ tɛ yen. Mais a bɛɛ bɛ seli misiriw kɔnɔ. Kosɛbɛ. O de bɛ ne bana quoi. Dabila sa mɔ. O de bɛ ne bana. Kuma n'an ye. Kojugu tɛ baasi ye sa. Ayi. Non baasi tɛ kojugu ye. N'i bɛ kojugu kɛ a sɛbɛkɔrɔ kɛ. Kana kɛ fugari ye foyi la. Ayi. Ni ko bɛ kɛ jɛngɛkɛ la k'a wane. K'a ye. F'u ka. Siga t'a la. Ko ni nin ŋɛɲɛ kan b'i nɔfɛ a bɛ taa n'i ye koyi. A t'o ka f'i ma. Naam. Mais n'i bɛ ko la i b'a la i t'a la o ye nafigiya de ye o ye fugariya de ye. O don. Siga t'a la. Wa n'i bɛ kɛ silamɛ fana kɛ silamɛ yɛrɛ yɛrɛ ye. Fo mɔgɔw k'a fɔ karisa ka silamɛya. A dépassé la. Aw b'a la. Naam. A ka diinɛ ka gɛlɛn. U b'o de fɔ. Tiɲɛ. U b'a fɔ. A kɛra dangaden yɛrɛ ye sa o. A kɛra dangaden yɛrɛ ye sa o. U b'a fɔ. A bɛ k'aw fa n'a baw de wali. A b'o fɔ. E wulila k'a sɔrɔ silamɛya la. Siga t'o la. N'o ma f'i ma i t'a la. I t'a la. Ale walahi ni fɛn ma f'i ma bi an ka silamɛya la. Ni fɛn ma f'i ma. Ni jogojugu ma to k'o dogo e la. O kɔrɔ k'e ye nafigi de ye. Bali. Siga t'a la. Ko jogojugu k'a dogo e la. Parce que n'i y'a ye dɔrɔn. A ye baara sɔrɔ. Tiɲɛ. Walahi. Siga t'o la. Anw ma kɛ sira fɛ yan. Bilahi. Dɔw n'u fa bɛ taama u n'u baw bɛ taama. U hakili latigɛlen. Mais n'u ɲɛ sula anw kan. N'u ye dogoyɔrɔ sɔrɔ u b'u dogo. Siga t'a la. Ko karamɔgɔ filɛ. A bɛna fɛn fɔ. Karamɔgɔ ye maafaala de ye. Ayi. Parce que n bɛ jogojugu contour la. O kama sirankɛla ɲɛ. Kosɛbɛ. Mais u faw yɛrɛ ɲɛna. U b'a a ko ninnu kɛ. O don. U hakili latigɛlen. Kosɛbɛ. U wasalen. Mais n'u ɲɛsula an kan dɔrɔn. Siranya bɛ yen. O bɛ yen. Mun na. Ko ne fa salen don a mɛnna Ala ka hinɛ a la. Fa tɛ yen. A tɛ yen. Fa min tɛ ko ban. Fa min tɛ se ka ko bɔ ko la. O tɛ fa ye sa. O t'a ye. Ba fana tɛ yen koyi. Ayi. A tɛ yen. Ba tɛ yen. Dɔw kɔni y'a wolo ka bila diɲɛ na. Mais ba yɛrɛ yɛrɛ jɔyɔrɔ bɛ min na. O t'a bolo. O t'a bolo. Yatimɛ don fala don. O don. O tuma na an k'a lajɛ. An ka segin an yɛrɛ ma. Tiɲɛ. Nin kɛnɛ in sigila min kama. O ye k'Ala ka diinɛ de dɛmɛ ye. Kosɛbɛ. Wariko m'an sigi yan dɛ. Ayi. Walahi. Abada lezi. Wariko ma an sigi yan. Abada. Walahi. Bilahi Ala b'a kalama. Kosɛbɛ. Wariko ma an sigi. N'o tɛ an ye maraka de ye an bɛ se jago la. Kosɛbɛ. Ne bɛ se jago la walahi n bɛ se jago la. Marakaw b'o ɲɛdɔn. N'i y'o sira min sisan san kelen. N bɛ don mobili kɔnɔ bilahi n bɛ don a kɔnɔ parce que kɔlɔsi bɛ n bolo ka fara jago kan. O y'a kɛlen ko fila ye. Mais n'i ko i bɛ Ala ka diinɛ dɛmɛ sa. Dɛmɛ bɛ se ka na kɛ nka kuma dɔw la a bɛ sumaya. Kosɛbɛ. O ye Ala ka laada de ye. O jɛlen don. Kosɛbɛ. Bi an bila moto nin kan. A mɛn mɛn. Ko mɔgɔw k'a lajɛ. An ɲɔgɔnna tigiw nɔngɔn bɔ. O bɛ ka bɔ. An yɛrɛ bɛ se k'an ta bɔ yanni kalo ka sa walahi n'an jɔla a kan. Kɔlɔsi. N'an y'o ta ka fara cɛsiri kan. An bɛ don mobili kɔnɔ sisan. Kosɛbɛ. An bɛ sira min kan sira in ma nɔgɔ dɔɔnin. A ma nɔgɔ dɛ. Siga t'o la. A y'Ala ta kɛ. O ma nɔgɔ. A ma nɔgɔ. Moriw bɛ yan o. U bɛ yan. N ko moriw bɛ yan. U bɛ yan. Nin ye dɔ ye dɔ filɛ n kɔfɛ yan. U bɛ yen. Walahi a siraw bɛ yen a siraw bɛ yen. U yɛrɛ ban b'a dɔw ma dɛ. Hɛrɛ in kana na taa bɛɛ la. A dɔw to yen. A dɔw mana sa dɔrɔn o y'a bannen de ye. Kosɛbɛ. Direct jarima kɔnɔ. An t'o fɛ. A siraw bɛ yen. Nka kana na t'o la. Abada. O ye waatilako ye. Dɔ delila ka ne wele fo Kayi. Tiɲɛ. Karamɔgɔ baara kɛ n ka nafolo sɔrɔ. Lahara Ala bɛ ɲininka. Walahi Ala b'a kalama. Naam. Ko hali ni adamaden kan ka k'a nafolo in saraka ye. Ko ne k'a baara kɛ. Allahu akbar. Mali kayi ko don. A ye n wele téléphone de la. An ye ɲɔgɔn dɔn zie kɔ a taatɔ damanda la n ye nasi dɔ d'a ma. Ala ye o ni sababa bɛn. A ko ko n bɛ se ko la. Naam. Tabarikala ko a ɲɛna. A dɔw bɛ ten koyi. K'a sɔrɔ n tɛ se ko la yɛrɛ. Ni ne bɛ se ko la ne min bɛ moto sanfɛ wa. A bɛ faamu. K'a sɔrɔ n ma nɔngɔn bɔ. A bɛ faamu. E tɛ se ko la. Ala y'a ni sababa de bɛn. Tiɲɛ. A dala n na a ye n wele ko n ka baara k'a ye. Naam. Ko nafolo de ka sɔrɔ ko ale faso la ko mɔnɛ dɔ don bɛ ale la n'ale ma nafolo sɔrɔ k'a mɔnɛ ti bɔ abada. Ko hali ni adamaden ka saraka ye an ka baara kɛ. Ale pɛrɛn don ka adamaden di. Tiɲɛ. A y'a fɔ ne de ye ala kulo b'a la. Walahi. Ne jatigɛ la. Ne ko ja ne bɛ n ko ja an bɛ kulonkɛ la wariko in na o. Wari ka d'an ye wari man di ye. Kosɛbɛ. Dɔ filɛ ka nin di sisan wari kama. O don. E deli k'o kɛ fɔlɔ. T'o bɔ. Wari man di ye sa. A to an ka dɔ mɛn. A ma di yɛ. Ka d'a yɛrɛ lahara ko ye maa cɛ. N k'a ma. N ko d'accord. Ala bɛ se k'a kɛ. N'an ye baara in kɛ ala bɛ se k'an dɛmɛ. A bɛ se ka ɲɛ kuma dɔ la. Nka n ko n b'a f'i ye hali ni ala ye a sabati. Nafolo caman mana sɔrɔ. Ka miliyari sɔrɔ. N ko da la kɔni. I tɛ san 50 k'a nɛɛma la. A bɔra lezi. O y'a janyalen ye. I mɛnlen ba san 50. N'a ma ban. E bɛ sa ka bɔ a. Kosɛbɛ. E bɛ sa ka bɔ a cɛ la. Donc lahara jɔ don. I bɛ taa jahanama kɔnɔ. I bɛ taa. N'i donna jahanama kɔnɔ. Bon waati t'i la. Abada. لابسين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا. Ni donna jahanama kɔnɔ summa la yamutu fiha wala yahya. Ni donna jahanama kɔnɔ u bɛna ɲini ala fɛ ko ala an fa ka se an ka lafiya. T'a la. Ni donna jahanama kɔnɔ u bɛna jahanama maliki wele ya malik ya malik ya malik yaqdi alayna rabbuk. Ko ala y'a kan faga siɲɛ kelen a ka kiiri tigɛ. An sɛgɛnna. Pati taja. Maliki bɛ san ba caman kɛ. Dɔw ko san 1000 dɔw ko ka ca n'o ye. Naam. A t'u jaabi. Ayi. Don min a bɛna réponse d'u ma n'o ye jaabi ye. A b'a f'u ma de ko innakum makisun. An t'a dɔn dɛ o fɔ an ye. Aw bɛ dɔ kɛ yan a jahanamɛden ninnu. K'a to diɲɛ na yan a fɔla k'a ka jɛn'a dabila a ko a y'a to an ka dɔn. A kɛla baara ye. Aw na dɔ kɛ yan aw gulɔmina den ninnu. K'a to diɲɛ kɔnɔ a y'a kunkolo ja ni gulɔvɛri ye k'a min. Foyi tɛ bɔ a la. Tiɲɛ. O tuma na bi de jahanamɛden jahanamɛdenw a y'a dɛmɛ. Tiɲɛ. Aw na dɔ kɛ yan. Jawara. Innakum makisun. Sobiyetalaw e na dɔ kɛ yan. Dasana mɔ sobiye. Tiɲɛ. Dɔ fɔ an ye. Silamɛ t'i so ta. Ayi a t'a ta. Ayi abada. Mɛ selila dɔw b'a ta. U b'a ta. Kosɛbɛ. Ala ko so ma. Kuranɛ kɔnɔ. Ko irjisun min amali shaitan fajtanibuhu. Tiɲɛ. Ko so ye sɔfɛ de ye. Ko sitanɛ ka baara don. Tiɲɛ. Ko a y'a yɔrɔ ma janya a la. Naam. Fɛn min ye nɔgɔ ye. Sitanɛ ka baara don. Sami Alahu limani hamidaw fɔ ba. O b'o pɔsi la ka biri. A ma dilan dɛ. Dɔ ko n ma ko misiri min filɛ jajɛ ka misiri la. Fajiri seli dɔ la ko ale ni dɔ tun bɛ ka seli. Fajiri seli la. Cɛ birila dɔrɔn sobiye bɔra a pɔsi la. A y'a girin ka ta ka bila a pɔsi la. O dun kɛla. A ma ɲa. Bilahi. Baara wulila. I b'i yɛrɛ nɛgɛ ala kɔni tɛ. I b'i dogo ne la. I b'i dogo olu la. Mais i b'i dogo ala la wa. Ayi i ti dogo la abada. Yastakhfuna mina nasi wala yastakhfuna min Allah. Naam. A b'a dogo mɔgɔw la. Nka ala b'a kalama. Kosɛbɛ. Ale bɛ se k'i dogo mɔgɔw de la. Min ka di ye k'a kɛ. Kosɛbɛ. Mais ala b'a kalama. A b'a kalama. Kamalen ne y'a waju. N'a ka jɛ ni nafolo sugu. Nafolo bɛ sɔrɔ hali ni nin tɛ. Siga t'a la. Wa da la fana dɔw bɛ maa faga. Dɔw bɛ misiri kɔnɔ bi. U ye mɔgɔ faga nafolo kama. U m'a sɔrɔ de. Siga t'o la. O jɛlen don. Dɔw bɛ mɔgɔ faga. Ka mɔgɔ ni bɔ nafolo kama o bɛɛ la ala t'a d'u ma. Ayi. Nafolo ye ala ka sɔnfɛn de. O don. A b'a di maa ma maa min y'a ja. Kafiriya t'a la. Silamɛya t'a la. Maaɲumanya t'a la. Ɲininkali kɛ bi diɲɛ mun bɛ bɛn. Les 5 continents diɲɛ bɛɛ. Maa min ka nafolo ka ca diɲɛ bɛɛ ta ye. Ɲininkali kɛ ko silamɛ don wa. Ayi. Donc i b'a dɔn ala mago tɛ silamɛ ni kafiri la sɔnni sira kan. Silamɛ b'a ka nasɔngɔ ɲini ka si misiri la ka Ala deli. Dugu bɛ jɛ n'a ma nasɔngɔ ɲini Ala t'a d'a ma. Ayi siga t'a la. Mais Ala ka mɔgɔ don Ala b'a fɛ. O don. O ye Ala ka jarabi de ye. An b'a ɲini Ala fɛ Ala ka limaniya d'an ma. N cɛ ne y'a waju. A sɔnna an da ma. Mais i k'a dɔn k'a fɔ walayi kaba ye ne bila o don fo bi a ma wele bilen. A ti wele. Ne kɔni t'a dɔn a taa bɛ fa min. Ayiwa. Ne kɔni y'a waju. A sɔnna n da ma a sɔnna n da ma n bolo téléphone na. Mais a ye min k'o kɔfɛ sa. A b'o don fo bi a ni ɲɔgɔn kalama. Ayiwa. Ne kɔni se min y'a fɔ. Tiɲɛ y'a fɔ. Ka juru tɛ. Nafolo ye dunan de ye. Mɔgɔ mɔgɔ mana wuli bɛɛ ko bilayi. A ye kungo sɔrɔ. Denmisɛnninw b'a fɔ maakɔrɔbaw b'a fɔ cɛw b'a fɔ musow b'a fɔ. Bɛɛ b'a fɔ a ka nɔgɔn bɛɛ ma. Hali dɔnkilidala b'a fɔ. O kɔrɔ ye ko Ala n kisi sitanɛ tɔɔrɔ ma. Sitanɛ fana ye kojuguba ko la dɛ. Kosɛbɛ. Ala. Min kɛ a ma ɲɛ dɛ. Donc ne mago b'a la dɔrɔn an k'a ɲini k'a dɔn. Mun y'a s'a ma. Fɔ an ye an t'a dɔn. Kun jumɛn de ye sitanɛ mangoya ka se nin hakɛ la. Naam. Ne mago b'o dɔrɔn de la. Jawara fɔ an ye. O yɔrɔ jumɛn ye. Naam. Kun kelen dɔrɔn. Kelen. Ala sɔsɔ. Jaw man ɲi. Ee kana Ala sɔsɔ. Ayi. Jaw man ɲi Jawara. I janto Ala sɔsɔ. Ne tɛ maa tɛ nin fɔ an ye o. Kana sɔn fiyewu. Ka se t'u ye. Naam. Ka Ala sɔsɔ. Abada. Alahu akibaru. Mais sitanɛ ye Ala sɔsɔ. Siɲɛ joli. Kelen. Fila tɛ o. Kelen. Kuranɛ lajɛ dɔrɔn. A ye Ala sɔsɔ siɲɛ kelen. Tiɲɛ. An fa Adama danni bannen kɔfɛ Ala fɛ. Naam. Ala ko n y'an fa Adama danni n ka Ala ya bolo fila ye. Danni dafalen. Kosɛbɛ. Ala ko mɛlɛkɛ bɛɛ ma. Naam. A ko usjudu li Adam. Fasajadu. Naam. Illa ibilisa. Aba. Tiɲɛ. Wastakbara. Wa kana min al-kafirin. Naam. Nin dama dɔ koyi. O don. Fila tɛ kelen don nin don. Ala tuma min na ne Ala ye an fa Adama da ne ko mɛlɛkɛw ma k'aw ye sujuru bɛ Adama ye mɛlɛkɛ bɛɛ sɔnna fo ne kɛra sitanɛ ye illa Adam istisna mɛlɛkɛ bɛɛ ye sujuru bɛ yen sitanɛ nin bɔla a la fo ale kelen Ala ko aba arabukan na aba kɔrɔ ye ko a banna a ko ko a tiɲɛ. Ala mɔ a kojugu fɔ. Ni sitanɛ mankan di Ala ma ko ale tɛ. K'a tɛ. Ala min y'a ta. Naam. Ala ko wastakbara. Ala ko ko y'a yɛrɛ bonya. Naam. Yɛrɛ bonya ye kafiri de ye. Tiɲɛ. Hali n'a bɛ seli. Siga t'a la dɛ a fɔ dɛ. Yɛrɛ bonya ye kafiri de ye. O don. Hali n'a bɛ makan taa sira kan san o san. Ne m'a fɔ dɛ. Ayi. Ala lamɛn. A lamɛn an tulo b'i la. Ala ko wastakbara. Ko sitanɛ y'a yɛrɛ bonya. O tuma na yɛrɛ bonya in kɔfɛ Ala ko a kɛra jumɛn ye. Ko wa kɛna. Kɛna o ye fiilu jumɛn de ye. Fiilu madi de don. Le passé. Ala ko wa kɛna. Minal kafirina. Ko wa ko sitanɛ labanna ko a kɛla kafiri. Yɛrɛ bonya kama a kɛra kafiri. Kɛla ye. Ni mi i yɛrɛ dɔgɔya i bangebaa fila ye i bɛ taa jahanama kɔnɔ kosɛbɛ hali n'i sara misiri kɔnɔ o don ni mi yɛrɛ dɔgɔya i karamɔgɔ ye hali n'i kunkolo kɛra ordinateur ye hali n'i taamatɔ sɛmi y'i tɔgɔ sɛbɛn kalan fɛ barika t'i la wa i bɛ taa jahanama kɔnɔ kosɛbɛ tiɲɛ. Ala ko wastakbara sitanɛ y'a yɛrɛ bonya o tuma na wa kana minal kafirin k'a kɛra kafiri ye. Tiɲɛ kɛlɛ ye. Balimakɛ balimamuso kan'i yɛrɛ bonya. Yɛrɛ bonya ye Ala ka dangana de ye. Mɔgɔ mɔgɔ y'a ta Ala b'i kunna goya. Kosɛbɛ. Sitanɛ ye kelen dɔrɔn de kɛ. Ala sɔsɔ siɲɛ kelen. N'o ye yɛrɛ bonya ye. Ka ban k'a yɛrɛ dɔgɔya Adama ye o kama Ala y'a kunna goya. Wa hali bi a b'o de la. A b'o la. An b'a ɲini Ala fɛ. Ala k'a don an n'a cɛ. Ya Rabbi Ala k'a don an n'a cɛ. Ala kana sa an na. Ya Rabbi lama. A b'an kɔ. A b'an kɔ dɛ. Hali minnu bɛ malo kɛnɛ kan yan. Sitanɛ kalenkan don. Ni sini dugu jɛra. Fo mɔgɔ minnu ye barajiba in cɛ su in na. Fo n k'a walaki ka b'u bolo. Kosɛbɛ. Wa ni m'i cɛsiri kabi sini misiri kaɲɛ fɔlɔ a b'i ta walaki koyi. Cogo di. N balimamuso i ko don. Parce que ni fajiri sera dɔrɔn. Ni e cɛ y'i wuli. K'i ka wuli ka dumuni daga sigi. N'o ye daraka daga ye. E wulila e i funufunu a kɔrɔ ka a duguba duguba yɔrɔ dɔw ka baara ye cɛ duguba ye kosɛbɛ muso sala k'i tɔla i ma kisi walahi cɛ duguba muso n kalenna Ala bonya la n'i ma tuubi k'a dabila yanni i ka saya kɛ parce que a b'i cɛ dusu kasi de tiɲɛ kosɛbɛ muso b'a cɛ dusu kasi n'i sala k'i to la i tɛ kisi abada abada o tuma kabi sini fajiri dɔw b'u ka baraji ben Ala kana an taw ben wa hali su in na n'an bɔra yan sitanɛ kalenkan don f'a ka dɔw ka baraji tiɲɛ su in na ni jumɛn ye kɔrɔfɔli nasele mɔni ye tiɲɛ silamɛ aw kana ɲɔgɔn kɔrɔfɔ ayi kɔrɔfɔli Ala kira ko k'a ka jugu ka tɛmɛ jɛnɛya kan o dalakɛsɛ ye jɛnɛya siɲɛ kelen san 40 Ala mago t'i ka foyi la iriwaya dɔ la ko san 70 Allahu akbar jɛnɛya masiba ka jugu dan t'a juguya la sitanɛ a ma fila kɛ a ye kelen de kɛ Ala y'a kunna goya wa bɛɛ bɛ ka tanga ɲini Ala fɛ ko Ala k'ale kisi a tɔɔrɔ ma parce que a ye Ala kuta siɲɛ kelen ne ni e ye joli kɛ Ala la a ka ca dɛ a ka ca an ye kɔrɔfɔli joli kɛ an ye nkalon joli tigɛ layidu joli bɛ an ye min ta k'a tiɲɛ danaya joli dala kan n'an y'o tiɲɛ an ye kɔnɔ joli tiɲɛ an ye gulɔ joli min an ye jɛnɛya joli kɛ an ye ɲɔgɔn janfa joli kɛ an ye ɲɔgɔn bila ɲɔgɔn na joli kɛ an ye dangadenya joli kɛ an ye haramu joli don an kɔnɔbara la an ka taa Ala ye ka danfɛn dɔn kɛ parce que o ye kelen de kɛ ne de ye don tɛ se ka kɔn alijinɛ Ala ta ye a y'a danw de kama nka janimɛ fana bɛ yen dɛ a bɛ yen n ko janimɛ bɛ yen jɔn y'a bila yen Ala de y'a bila yen a y'a bila jɔnw kama a sɔsɔbon minnu bɛ ko bɔ a ta la maa min ye Ala maa min ye jɛnɛya kɛ o ye ko to Ala ta la wa ayi maa min ye gulɔ min o ye ko to Ala ta la wa maa min bɛ kɔrɔfoli la su ni tile o ye ko to Ala ta la wa maa min bɛ ka nkalon tigɛ su ni tile o ye ko to Ala ta la wa muso min bɛ ka bilen ka da cɛ tigɛ ka sɔrɔ a bɛ misiri kɔnɔ su ni tile o ye ko to Ala ta la wa cɛ min jɛngɛn b'a a muso ni ɲɔgɔn cɛ o ye ko to Ala ta la wa donc o la sitanɛ ye kelen kɛ o tuma na anw bɛ ka joli kɛ ja sitanɛ yɛrɛ bɛ ka tanga deli Ala fɛ ka bɔ anw dɔw tɔɔrɔ parce que ale ye kelen de kɛ an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'an kisi a tɔɔrɔ ma a kana Ala sɔsɔ n'Ala ko a ka min kɛ a y'a kɛ a seko damajira la n'Ala ko a ka min to yen a y'o to yen Ala kana gɛrɛ a la siga t'a la o ka kan sitanɛ in a kalenkan don ko f'a ka an don janɛmɛ kosɛbɛ a kalenkan don dɛ wa n'a ma dɛsɛ a b'a kɛ Ala kana s'an na yarabi Ala kana s'an na Ala ka don an n'a cɛ an bɛ sitanɛ bila n'o tɛ n'an k'an b'ale développer dɔrɔn ɛri bɛ ban a ma fila kɛ dɛ o to i kɔnɔ ko sitanɛ ma Ala ko taa siɲɛ fila nka e b'i ka joli kɛ kuma bɛ jɔ yen bɛɛ k'i yɛrɛ juger yanni Ala k'i juger Ala ka hakili ɲuman d'an ma an b'an sinsin ni faamaw ka faama tɔgɔ ye masa min bɛ su ko ka dugu jɛ masa min bɛ ka fiɲɛ mankan ci sisan ni kalo sala facture tɛ na dɛ ko n ye fiɲɛ min ci a y'a sara a b'i ka sisan ne bɛ ka fiɲɛ de minɛ ka bila ni nun ye mɔgɔ mɔgɔ sigi bɛ yan cɛ ni muso la denmisɛnnin ni maakɔrɔba la an bɛɛ bɛ ka fiɲɛ minɛ k'a bila ni kalo sara facture bɛ na wa an bɛ se ka sara maa si tɛ se ka an bɛ fiɲɛ an bɛ ka fiɲɛ min minɛ ka bila n'an nun ye n'Ala ko an ka sara juru b'an bɛɛ minɛ an tɛ se nin ye Ala ka nɛɛma de ye an tɛ se ka min sara ka s'a dan na an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka nɛɛma barika dali Ala k'o nɔgɔya an ye Ala min ye diɲɛ hinɛ labɔlen tigi ye Ala min ye lahara nɛɛma kɛrɛnkɛrɛnlen tigi ye diɲɛ nɛɛma o ye foroba ye bɛɛ sen b'o la kafiri silamɛ nafiki musabusabu ni ala bɛɛ sen b'o la mais lahara ta alijinɛ bɛɛ sen t'o la dɛ ayi o fɔ an ye lahara jinɛ bɛɛ sen t'o la ayi n ko bɛɛ sen t'o la ayi bɛɛ sen t'a la sinji farala sen t'o la ayi Balima jugu ka hɛrɛ sɔrɔ ka ban i balima bɛɛ la. E sen tɛ lahara nɛɛma. Walahi. Ayi. Wa bi an ka selila caman bɛ ten koyi. Kosɛbɛ. Ni min ye se sɔrɔ dɔrɔn o bɛ ban balima tɔw la. Ko ale de barikaden ye duwawuden don. Siga t'a la. Fɛntigi kɛra bi barikaden y'anw bolo. Walahi nkalon don. Nkalon don. Ala ye n sɔn ani barika bɛ n na. O tɛ ɲɔgɔn ye sa. O cɛ ka jan. O cɛ ka jan dɛ. Wa bi anw y'a k'o ye. Hali bangebaa dɔw yɛrɛ différence don den waritigi ni den fantan cɛ. Kosɛbɛ. Duwawu don cogo la. Siga t'a la. Ni dugu jɛra. Ni denkɛ fantan in nana n b'a ni sɔgɔma. An b'a hɛrɛ sɔrɔ Ala ka tile hɛrɛ d'a ma. Kosɛbɛ. Wa duwawu banna koyi taa dɔ wɛrɛ tɛ yen. Pewu. Mais denkɛ setigi min bɛ ɲɔ ta ka kuran ta ka na ni malo ye k'a kuru ka don n b'a tigɛ sini mana se ka fini dagabana tigɛ a la k'a bila ka taa Maka ne ko ma ni sɔgɔma an b'a yɛrɛ sira Ala ka barika ju e don ka don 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 lajɛ na n'an k'i ye n'an k'i ye Ala ka barika ju i la Ala ka n'i fa bilen a bɛ fa dɛ a bɛ dugawu kɛ fo ka taa dala daji ban denkɛ waritigi e wariko in mana hɛrɛ kama dɛ. Kosɛbɛ siga t'o la mana kama. U ko ko hali ni den kɛra sa ye ko ba b'a siri a cɛ la. Ne bɛ ka kuma in jateminɛ. Bi est ce que an t'a jateminɛ ka ɲɛ. Ayiwa ɲininkali tun b'a la dɛ. Duwawu yɛrɛ don cogo la différence yɛlɛ den ni ɲɔgɔn cɛ ka ban. Tu siri cɛ la dɛ. Dutigi kɔrɔkɛ e t'o dɔn wa. O ye fantan ye. Dutigi kɔrɔkɛ i t'o dɔn wa. O ye fantankɛnin in de ye ale de ye du den fɔlɔ ye. Mais a ka fantanya kama. Dutigiya dila dɔgɔkɛ ma ale kɛra dutigi kɔrɔkɛ ye. Alahu akibaru. Bangebaa y'u ka du ci ka b'u ma sa. Kosɛbɛ. Jima bɔla boli sira fɛ. U y'u ka du ci. Karamɔgɔdenw ti ka bɛn e denw tɛ se ka bɛn o. E ma tile o. Ayi. N'i ma tile i t'i sago sɔrɔ. F'i ka tilen de. Kosɛbɛ. Silamɛya nana k'i ka tilen i denw ni ɲɔgɔn cɛ. Se bɛ min ye se tɛ min ye tilen u ni ɲɔgɔn cɛ. Kosɛbɛ. Ladiriya. E yɛrɛ différence kiri u ni ɲɔgɔn cɛ. N'olu ma bɛn. I ye kɔrɔkɛ jɔyɔrɔ ye dɔgɔkɛ ma. E ko ko dɔgɔkɛ ni kɔrɔ ka bɛn o bɛ se ka bɛn cogo di? O tɛ bɛn. N'a si tɛ dɛ hali ni ye kɔrɔkɛ k'u kɔnɔ o tɛ bɛn. Jawara. O tɛ bɛn. Ala ka hakili ɲuman d'an ma. Alijinɛ in kɔni. O kɛrɛnkɛrɛnnen don. Kosɛbɛ. Mɔgɔw ye maa minnu sɔnna Ala ta la. Ka Ala ta kɛ. Kosɛbɛ. Ka sa a kan. Ala k'an ye olu la. Ɲama ni kisi an b'o ɲini Ala fɛ Ala k'o jigin Mustafa kan. An bɛ aw fo. K'an karamɔgɔ fo. Fɛn fɛn kɛnɛba nin sɔrɔ ni haminako kelen. Yarabi Ala k'o hami dilan. An karamɔgɔ yɔrɔ dɔ fɔ n bɛ segin a kan. N ye dugawu k'a ye. N ye moto sɔrɔ don min na. N y'a ɲini Ala fɛ n ko Ala k'a dɔn nɔgɔya ye. Semaine kelen a nana moto jɔ n ka da la k'a yɛrɛ moto sɔrɔ. An karamɔgɔ ko a ma kunna sini ko Arafa yɔrɔ dɔ bɛ yen. Ko n'i ye maa tɔgɔ sɛbɛn o sanfɛ hali n'a ma bɔ k'a bɛ hiji n b'a layidu ta n b'a tɔgɔ sɛbɛn. Inshallah. Ala kana kun panto mɔgɔ si la. Ala k'a sababu ɲuman min yɔrɔ o yɔrɔ Ala de b'a dɔn. Mɔgɔ ka se t'i ta. I ka fanga t'i ta. Fo Ala ka sɔn. Kosɛbɛ. An ye Ala deli ka Ala wele. K'a deli su ani tile. Ne ma sunkalo kɔnɔ. Ne ma n ten da sujuru si la kuranɛ sujuru la. Ne ma ɲini Ala fɛ. Ala k'an ka dugawu jaabi. Mais an ka ɲa. An ka ɲa. Parce que waati tɛ yen. An bɛ yafa ɲini bɛɛ fɛ. N'an ɲana kow bɛ dilan nka n'an tiɲɛna kow bɛ tiɲɛ ka fara an yɛrɛ kan. N'i y'a ye n kɔrɔkɛ hali ni Umaru sɔrɔ waaju la yɔrɔ o yɔrɔ tant que ne ma kuma a ti lafiya o ye kanu de ye. Parce que n'aw ka fɛn bɛ ka tugu ɲɔgɔn na o kɔrɔ k'a fɔ ko aw dusukun ye kelen ye mais n'aw dusukun ma kɛ kelen ye an ŋaniyaw tɛ kelen ye wa a ka haminako tɛ kɛ kelen ye. An bɛ layiru ta ye k'a fɔ Ala ye n'an y'an sɔsɔrɔ Ala kɛra kaburu kunna. N b'a fɔ Ala kira ye. Ala kira k'a fɔ Ala ye. A ka n dɔgɔkɛ wele san wɛrɛ a ka ne jɔ nin kɛnɛ nin kan. N'i ye fɛn min fɔ Ala kira ye. I y'a fɔ Ala ye. Wa n'i y'a fɔ Ala ye. A jaabira. An b'a ɲini Ala fɛ Ala ka san wɛrɛ laji Ala k'u caya. Nka an b'a fɔ a ye ko tɔgɔ sɛbɛn ma ban fɔlɔ. Ayi tɔgɔ sɛbɛn ma ban ayi ayi. Place bɛ yen. Yarabi an b'a ɲini Ala fɛ. Ala k'i tɔgɔ ye Ala k'a tɔgɔ ye ɲinan jamaw cɛ la. An balakaw an karamɔgɔ kumana kuma bɛɛ la. Ko bɛ aw de bolo. A b'a bolo dɛ. N'aw sabalila ko bɛ dilan. Kosɛbɛ. Cɛw tɛ kɛlɛ la dɛ, muso de bɛ kɛlɛ la. A ye sabali, a ka dɔ fara a ka sabali kan. Maa si ma san sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ f'i ba ka sabali. A ye mɛn faama fɛn fɛn n'an kunna sisan, a bɛɛ ba ye ko dɔ kɛ. An b'a ɲini aw fɛ, an karamɔgɔ ye kuma caman fɔ, Ala ka sabali d'aw ma. A y'aw ka sunɔgɔ bila ka na aw sigi Ala kɛra ka mawulu kunna. An b'a ɲini Ala fɛ, maa min ye nin kɛnɛ sɔrɔ, Ala k'a bɛɛ mɔgɔ dilan. Min ta ye min ye, Ala b'a dɔn. Min ta ye musoko ye, Ala b'a dɔn. Min ta ye baarako ye, Ala b'a dɔn. Min ta ye dugutaga ye, Ala b'a dɔn. Ɔ, Ala kira ko ko dugutala ka dugawu bɛ jaabi. An bɛ kɔnɔna dɔwba kɛ bamanankan na. Ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ ye. Alhamdulilayi rabbil alamin, an bɛ Ala fo, an bɛ Ala barikada. Nisɔndiya min bɛ anw na, dan foyi tɛ a la, sabula nin kɛnɛ in n'o ye Ala kira ka kɛnɛ ye sallallahu alaihi wasallam, ka kɛnɛ sigi kira tɔgɔ la, o nisɔndiya an bɛ dɔɔni dɔrɔn de fɔ a la. Alhamdulilayi, kalandenw de farala ɲɔgɔn kan, u ka fila filaw n'u ka mugan mugan ka fara ɲɔgɔn kan ka nin kɛnɛ in sigi. Alhamdulilayi, Ala ye ne garisɛgɛ, ne de b'u kalan fana. O tuma na alhamdulilayi, n'i ka kalandenw sera ka miiri ni nin bonya kɛnɛ sigilen, o b'a yira ne de ka kunna wolo don ani n ka kunkɔrɔta. Donc o la ne ka nisɔndiya kɔni, n bɛ dɔɔni de fɔ a la. O tuma na n bɛ Ala tanu ka Ala barikada, k'an ka kalandenw fana fo, ka dugawu k'u ye, ka e yɛrɛ fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la. An bɛ tila ka an karamɔgɔ fo, ne ye Cheikh Chérif Madani Hayidara ye, ale min kɛra sababu fana ye inshallah ka nin teleso in di diɲɛnatigɛ ma. Alhamdulilayi, bɛɛ bɛ ka nafa sɔrɔ diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen na. Ne yɛrɛ bɛ Ala fo précisément, alhamdulilayi. Hayidara, ne tɛ se k'a fo ka s'a dan na, parce que bi ne bɛ Ala fo kabi n wolola n ma si jan sɔrɔ fɔlɔ, nka alhamdulilayi n ka si fitinin kɔnɔ n wasalen don ka da kan. Alhamdulilayi, ale ka kumaw kama ne sera ka n jogo ɲɛ. Alhamdulilayi, n bɛ se ka waso n ka sigida la, n bɛ se ka waso yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na. Alhamdulilayi, Ala ye n garisɛgɛ misiri la, n wasalen don alhamdulilayi yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na, Ala ni Hayidara sababu. O tuma na n b'a fo ka dugawu k'a ye a n'a ka denbaya, Ala k'u kisi jugu tɔɔrɔ ma, Ala k'u kisi janfa bɛɛ lajɛlen tɔɔrɔ ma. Halisa an b'a ɲini Ala fɛ, Ala ka san caman di an n'a ma, Ala ka an ɲɛ mɛn a la, Ala k'an bila sira ɲuman kan, Ala kira bonya kama, sɔli rasulillah. An ka Ma Ture fana an b'a fo. Alhamdulilayi, ale de y'an ka kalanyɔrɔ ɲɛmɔgɔ ye, Kadari Kubura ɲɛmɔgɔ ye ale de. Alhamdulilayi, a y'an dɛmɛ fɛn caman na nin kɛnɛ in fana, an y'a bonya d'a kan. A chaise minnu ani micro minnu bɛ yan, a bɛɛ ye ale de taw ye, anw taw don sa, nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la ale taw de don. An b'a fo ka d'a kan, a y'a bɛɛ bila an ka disposition na. An ye chaise wɛrɛ kɔni sɔrɔ ka fara a kan, mais ale a fanba fana b'ale ta la. An bɛ Ma Ture fo k'a ɲini Ala fɛ, Ala ka hɛrɛ k'an n'a ye. An bɛ fɔlɔ ka Ala tanu, ka Ala barikada. Ala y'a latigɛ an ka na ni mawuludu in na, an bɛ Ala tanu na ka Ala barikada. Foyi kɔni tɛ ne bolo fɔ foli ka ɲɛsin an karamɔgɔ ma, n'o ye Umaru Jawara ye. Ale de kɛra sababu ye ka nin kɛnɛ in sigi. Nka yanni n k'ale fo, n bɛ an karamɔgɔba fo, n'o ye Chérif Ousmane Madani Hayidara ye. Sabula ale de kɛra sababu ye ka mawuludu bɔ bɔlɔnbɔlɔn na, ka mawuludu bɔ dogo-dogo la k'a kɛ kɛnɛ kan paraki ye. An bɛ Ala deli si ni kɛnɛ ni labanko ɲuman na, Ala k'a di an karamɔgɔ ma. An karamɔgɔ Umaru Jawara kanu kama, an wulila ka bɔ fo Segu ka na yan, mais ale bolo a ka jan, mais Ala bolo ani anw yɛrɛ bolo a man jan. An b'a deli Ala fɛ si ni kɛnɛ ni labanko ɲuman, Ala ka kalifa an n'a la, Ala k'an n'a sutura, Ala kana n'a labila, Ala kana malo, Ala ka tiɲɛ dɛmɛ n'Ala kira hɔrɔma ye, sɔli ala rasuli. An ka mawuludu in kɛli kun ka d'an ye a mɛnna dɔɔni, mais an ma se ka ɲɛ sɔrɔ a la waatinin ninnu na. An y'a préparé, an ye dɔɔnin sɔrɔ a la, an yɛrɛ dɔw fara fara ɲɔgɔn kan, karamɔgɔ ye dɔ bɔ, sigiɲɔgɔnw ye dɔ bɔ, bɛɛ ye dɔɔnin dɔɔninw fara fara ɲɔgɔn kan. An ye waatinin min sɔrɔ a la sisan, an sɔrɔla k'a kɛ o kɔnɔna na. Ala ka sabali di silamɛden bɛɛ lajɛlen ma, Ala ka muɲu ni sabali d'an ma, Ala ka hakili ɲuman d'an ma, Ala k'an balo an ka silamɛya in kan, Ala kana an dɛsɛ a kɔrɔ fewu, Ala kana an siran mɔgɔ ɲɛ k'a dabila, Ala kana an nata mɔgɔ la, Ala k'an wasa an juguw sanfɛ. Karamɔgɔ min kɛra sababu ye k'an bɔ dibi la ni k'an bila yelen na, Ala ka hɛrɛ k'u bɛɛ lajɛlen ye, Ala ka u bɛɛ lakana, Ala k'u wasa u juguw sanfɛ, Ala k'u kisi setanɛ tɔɔrɔ ma, Ala ka hakili ɲuman d'an ma. An b'an ka karamɔgɔ Hayidara fo, ka an b'a fo k'a waleɲuman dɔn. Ala ka sababu ɲuman k'an ni silamɛ bɛɛ ye. A bɛ fɛn min ɲini Alahu subahana taala bolo diɲɛ lahara kɔnɔ, Ala k'a nɔgɔya ma. A bɛ siran tɔɔrɔ jugu fɛn min ɲɛ diɲɛ lahara kɔnɔ, Ala ka kisi o tɔɔrɔ ma. Ala k'o k'a ka aliya kama, kira bonya kama, kuranɛ bonya kama, sirifuw kanu kosɔn, sɔli arasulu. An b'a ɲini Ala subahana wa taala fɛ, dugawu minnu kɛra kɛnɛ kɔnɔ, Ala k'u minɛ, Ala k'an ka jamana in basigi, jamana Ala ka fitina gɛn ka bɔ a kɔnɔna na, k'a ɲini Ala fɛ an bɛ samiya min na, samiyaji ɲuman Ala k'o di an ni silamɛ dugu bɛɛ lajɛlen ma. K'aw fo ka waleɲuman dɔn aw minnu kun sɔgɔlen b'an na Cherifila Jabarani sanfɛ nin waati in na jamana in kɔnɔ, jamana in kɔ kan. An b'a ɲini Allah subhanahu wa ta'ala fɛ, Ala ka sigi wɛrɛ yira an na. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tiɲɛ wulila, nkalon tɛ se ka tiɲɛ bi. Tiɲɛ wulila, f'Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila, nkalon tɛ se ka tiɲɛ bi. Tiɲɛ wulila, f'Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila, nkalon tɛ se ka tiɲɛ bi.